Dasa yafo. Yafo. Ayafo. Dasa yafo. Dasa yafo. Dasa yafo. Ayafo. Dasa yafo. An balimaw a bɛɛ lajɛlen salamu alaikum. An balimaw f'a ka dɔn k'a fɔ ko kɔrɔtɔgɔ jugu de bɛna ni sara jugu cɛ ye. Entreprise ba dɔ de directeur filɛ nin ye a kɔrɔtɔgɔ jugu ka taa baarayɔrɔ la a taara ka sɔrɔ a ma ka kurusi siyɛni don. Donc a sera baarayɔrɔ la k'u to réunion 12 fili la wagati min na secrétaire de nana jateminɛ k'a fɔ ko patron ka kurusi siyɛni bɔlen don mais a t'a dɔn a b'a fɔ a ye cogo cogo. A labanna k'a fɔ a ɲɛna ko patron k'i ka garage dayɛlɛlen don. Donc patron sina ka téléphone bɔ dɔrɔn ka gardien wele so. Ne bɛ bɔ e tɛ se ka garage datugu wa? Gardien ko a ma ko garage datugulen don. A ko secrétaire ma mais e dun ko garage dayɛlɛlen don. Secrétaire ko patron o garage ko tɛ koyi nin garage. Donc a y'a kun biri dɔrɔn a ɲɛ b'a la a ka kurusi siyɛni bɔlen don. A ko secrétaire ma oui je comprends. J'espère que i ma mobili garele a kɔnɔ kɔni. Secrétaire ko a ma ko patron ne kɔni ye Mercedes finman dɔ garele a kɔnɔ dɛ. Ko Mercedes finman k'a kun bɛ cogo di? K'a pinɛ fila kun sɔgɔlen don. Merci. Ayafo. Dasa yafo. Dasa yafo. Dasa yafo. Ayafo. Dasa yafo.